Bon, an bɛ se ka min fɔ nin ko in na, nin ko in kɔni a balila bɛɛ la k'a fɔ ko président tɔrɔ tun bɛ yɔrɔ min na n'a taara don a yɛrɛ kofɔ la k'a fɔ ko mɔgɔ tun bɛna sɔrɔ yen bɛ ka mugu ci a la mais nin tɛ balinako ye parce que n'i y'a jateminɛ Pennsylvania nin yɔrɔ in yɛrɛ la a kɛra yɔrɔ min na yɔrɔw la marifa de bɛ bɛɛ bolo et puis mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu sisan n'u hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ bon mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ne ni cɛ nin tun ma sa n'i kun nana lajɛ i tun b'a sɔrɔ peut-être u ma da la n'a na hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que marifa bɛ bɛɛ bolo nin yɔrɔ in na mɔgɔ caman de bɛ yen komi n y'a f'i ye cogo min na minnu hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ nin yɔrɔ ninnu na. Pennsylvania mara nin o ye démocrates ka yɔrɔ belebele caman y'a yira k'a fɔ ko maa o maa ni b'a ɲini ka kɛ jamanakuntigi Américain fo i ka Pennsylvania sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na jamanatigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump a bɛ taa a ka yɛrɛ fɔ ko baaraw la ni balila i la nin mara kɔnɔna na. I ye kuma min fɔ nin ye tiɲɛ don pour que ka kɛ Amérique président ye a ka gɛlɛn mɔgɔw ka kɛ Amérique président ye ka n'i ma Pennsylvania sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna la Trump président kɔrɔ a tun bɛ boliboli caman na yan nɔ parce que a b'a dɔn cogo bɛɛ la n'ale ma Pennsylvania sɔrɔ a ka présidenya o tɛ se ka sigi sen kan quoi donc o de y'a kɛ a bɛ boliboli la Pennsylvania duguw ni ɲɔgɔn cɛ bon o de hukumu kɔnɔna la dɔ nana ka na mugu ci a la mɔgɔ sigilen tɛ n'a ye tuma min na k'a fɔ ko nin surtout ale tun bɛ yɔrɔnin min na nin ye o yɔrɔ ye yɔrɔ ye minnu a ka mɔgɔw ka ca yen kosɛbɛ donc a kɛra balinako ye mɔgɔw la k'a fɔ a ka mɔgɔw supporters ka ca yen kosɛbɛ yɔrɔ min na olu mɔgɔw ka kɛ mɔgɔ ye min bɛna a essayer ka a faga surtout mɔgɔ min yɛrɛ don ale yɛrɛ ye républicain de ye a registrelen don républicain ka kan ne fɛ donc a ye komi président yɛrɛ ka supporter dɔ de don. Jamanakuntigi n'o Joe Biden ani jamanatigi kɔrɔ Trump u bɛɛ ye wele bila ko jamanadenw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ka jɛ sen kelen na faso kama e k'o donna nataw la kalata yɛrɛ fɔ ko a taabolo bɛna falen wa ka tugu nin kɛwale jugu min kɛra nin ye. I b'a dɔn n'i y'a jateminɛ nin tɛ nin kɛwale jugu min kɛra nin ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko ka Amérique président bɔ ni marifa ye ou bien ka politique mɔgɔw bɔ ni marifa ye mais kɔsa in na ta mɔgɔw siranna kosɛbɛ parce que u bɛ kuma farimanw bɛ bɔla mɔgɔw da kɔnɔ politique mɔgɔw da kɔnɔ sisan kosɛbɛ hali k'a fara président kɔrɔ Trump yɛrɛ kan kuma farimanw bɛ bɔ a da kɔnɔ min bɛ mɔgɔw lasiran donc a kɛlen don gɛlɛya ye mun souvent mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u ma faamuyaliba kɛ ten olu bɛ se ka marifa ta k'a fɔ ko u bɛ ko ninnu ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye quoi mais an filɛ nin yɔrɔ min sisan président kɔrɔw wo ani président kuraw Biden u bɛɛ kumana population fɛ k'a essayer k'a fɔ jamana in ka fara ɲɔgɔn kan jamana in ye démocratie jamana de ye ko olu ka ko bɛ ɲɛnabɔ élection don ni i bɛ min fɛ i bɛ taa vote o tɔgɔ la mais a tɛ marifa ni kɛlɛkun bɔ bon an y'a jateminɛ su in na tuguni nin y'a siɲɛ filanan ou bien sabanan de ye kabi ko in kɛra a ka bɔ ka kuma ka essayer ka jamana kɔnɔdenw hakili sigi Trump yɛrɛ fɛnɛ k'o fɛnɛ wele k'a fari lajɛ fɛn min y'a a fari bɛ cogo di donc o diyara mɔgɔ caman ye bon Trump yɛrɛ fɛnɛ a fɛnɛ ye lettre sɛbɛn ka essayer k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan bon je crois que politique mɔgɔ caman kumana an bɛ a jate k'a fɔ taalen ɲɛfɛ bɛna disposition kuraw ta parce que président y'a yira k'a fɔ hali républicain ka convention min bɛ daminɛ sini u k'a lajɛ ka u ka sécurité bɛna kɔlɔsili minnu kɛ ka dɔ fara kɔlɔsili ninnu kan kosɛbɛ pour que nin fɛn ninnu bɛ se ka kɛ daminɛ hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la.